ne ma jeta fode me la har kungola ay ni mogoya bolo bo ni mogoya no fe dono akana sika fi wa tika kai ati ala ko ati kira ko ala kira kilela mogo kera ni mogoy kira ba fu yede ko an ba fa ki kai ubi kashi de ba fu ala kira mun tikai kira ba fo bo ni make ni mogoy ba fu ala ye ki bana wa bita jane makono olu ni nyeti bito mogo nye fe ka mogo sin ko conseil ani mogo ya dira idrama ambe ba do ay dira yi mogo mi ye akari ledo ame nyogo nye fongo fenke ay dira bi mi mbo ala kata million time nyogo nye asigira do mina fana ka bara foro kera wa biyo ni wa anda ni tijani ya ni politiki be farale nyogo ka bi mali sigira o majele kake bon akamanda bandodo mais manta bana sandurudo mais c'est ka santani mais anyebe ala bi moko bala kulu ubolo bo no fe ni moko ya manoko bon karamugo dama min kembe ki kungolo bo kombi kai awti abalaw do nga kodomaka fengo fembe wala dine kalfawla ala moko la ubado mindo Cheo chebi bolo korota komika ni mogoy imanga kai bo ni dono mo ye je kanu ka seni nyoro ina chatri bolo ko afsa wiye jesko ube ko munde wala akafsa wiye parce que awtay clinique yele de mogo bi kaliwa do de ko ala kana nganye mogoy mais bi karamago bu tika korota kwa ivutini eje ko do donc là o balaw min bi sirala akajugo koronfe balawi parce que mogo bolo ba no fe halu fakati su ka sabara la kuma ti jamana ma mais fo mogo ka famu fana ho conseil ni mogo ya ti islamia ni mogo ami to ka bla ami la bamana ngaka ko conseiller kide dodi an yere dama islamiyya jamana president tiya bon ami mogo do sukandi ancela ya Dieu merci community jeunesse mogo be ya am sega oluka presidenta ka fo ebike kide ni ani famauche donc nan islamé dama farla nyoka mali islamé tombe ambe benaka misaliya la ko juma do kanti barake ola silamo ma be okawa bon anye mogo min takabla angenyi mogo yala nabi fo mako ho conseil ni o de jeunesse président communiste sila be mana ke minka am soro ka fo président ko ta fo jamana famawi kan be nanika ho conseil président o drone mais tellement que adama deun jagela lembe maba neni ni maba tokoyala donc uye hokonse nyemgo ya redi ke mali islamé be nyemgo ya e chide ngwanza sika ka nyemgo ya na fara hokonse na kadie kana dine kala fiu ibta min fo famawi no yetu ka ni odo e sika takaka nyemgo ya e chide ngwanza ndi ta fo fama wi kambe na ninga odron me bi wini ka jewuli rezo kana be wulile do ala me mi nyina awfe ni to makului meleka o kele do ka o kori kalo de laba ala bi meleke mi bla kana yakama akata melike bakeme donc ni ti mi fora ya obisi ala madona mbi anyine awfe bismillahir rahmanir rahim amba fo keme ani tanikele ka nyine ala fe ala e je kanu min do karmago labbe nu bala ka nyogon bo korotela nyemgo ya ino fe vraiment ala ka sunyuma di anuma minganga kai odo kabao manda afika ke fo santa ayere biseka ke tiwilble
Fama munu manguna akuma fuko kalu sabawa buye buye ko koni sigirala imanga wuli fosa mais o de do aydara bala bi alhamdulillah mo min ko je be ka fara nyonga abi kelela o de la ko abi chrétien kungola mais dine ko mali e pays laiki di fanga to kay inde black abamana fo pays laiki koroy ko fe be bi akono dine be bi mali la misiru jole jamal la muradu jolle bula bi misiri do te muradu flaydi amake masjidul kibla tayni muradu do be koron fe do be kilimi fe o misiru te ya mali e pays laiki di dine be bene do ya donc na ñu ko soro dine ko la o dine ko yi mais ni dine wati bana ami ñu soro mali ya de la o di ambe kaka donc la abeni wurudi je kanu mumbi karamo wala bi no ko bolo ani mo ya no fe aidara yi kalikati kai amanya ni lenu dama ni ma so amba fo alai ado aidara sigira ma klara ka kalli kafara bo aya kalli minge kwati kenye mo koy nanya karabaka kai aklara ka kafara de bo to ni mo ya bitili mais na kera vote kala no ye politique mo ye olu ka candidat uta ka jabaw ni ko kla nyona moru fana ka kla candidat do ko fone ka kai mama ya bolu bo no fe anyanyi na ala fa shi kana kai mo ti bolu bo dine ni mo ya no fe non et puis pour que ka mo ke ti denyi charte do di bala ka mo ci ka ta ci oro la charte do bala chaman kembe ki bolo ba no fe dine kono ambe ba do a charte mata fashila abalawo na wulira afanga ka bo koron fe kele parce que ni jama tigi dama ko bibla nyoko na amano e jama bine ko abini ko no be ko bibla nyoko na amini na koron fe kele ko mais adaye ni anteka bi ala bolo ya mi jira na so kono ka bo amodo ay ni wurudi doro mo dakante nga mi na manka o bijisa mi na kaka o bitoy donc anti particular anti foikola mbani na ala fe basmala tu barka ala kadu anga jamanana basmala tu barka ala kadu anga jamanana ko bengani kala utara bi doka dugu mogoka ni mogo tara toro do yi soro que ça soit do yi ka fe suye walma de ku do yi soro e bi bismillahir rahmanir rahim ba wurudi de kemeni tani konondo chien keme ali tani konondo a fodoro ala barka min bi bismillah la e de bado here min bala e de bado anya yini fe bismillah barka ko so ikani ngo inkene dawo madoro hali konodimi gelembi mogo munu soro do be konodimi bu mine fu u konomine jido ta doro ka bismillahir rahmanir rahim iba fo di la shepi nani kelen doron ka ji infie ka soro ka buguruje doni taka blala ka sigini buguruje na burburu jigina doron iba da tigima miniti saba monturu la je o kera dabali wa kera konodimi sonfe o yo bane o kofe ni hamne ko gele yi soro ala ye jeda ya dala kira de kama bon ala bi son ka fem beke ala kira ko son bismillahir rahmanir rahim iba wurudi she kemenani she keme woro ani binani ani nani keme woro ani binani ani nani ni ala kira hindu bo abebe bi kono ndani fulade ma o tawa Muhammadu alphabet ni ya hindu bo bi kono ndani fula
o bi kɔnɔntɔn ni fila o sigiyɔrɔma 7 o ye joli o ye 644 de a bɛ komi i ye alakira bonya jira ala la fo siɲɛ 644 ala a kɛ alakira kosɔn i ka nin kɛ ne ye ala a kɛ alakira kosɔn i ka nin kɛ ne ye donc n'i ye o wurudi basimalatu wurudi o adadu la 644 n'a kɛra fɛn o fɛn kosɔn a fɔ dɔrɔn alakira kosɔn nin kɛ ne ye dɔw yɛrɛ bɛ yen u bɛ taa wurudu la u bɛ jin kɔ souvent kira b'a tɛgɛ don dɔw bolo sogo la donc basimalatu de y'a bɛɛ ye n'a fɔra k'i ka kɔrɔna bɛɛ kunu ko baraji b'a la kɔrɔna daminɛtɔ n'i ɲinɛna bisimilayi kɔ a bɛ komi i ye misigi de joué baraji t'a la barika foyi t'a la o tuma hali n'i danna bisimilayi dama ma hali n'i ma dɔ wɛrɛ kɛ barika bɛ na tuma ala ka a barika don an ka jamana na an bɛ bɛɛ fo ka dɛmɛ kɛbagaw fo jamana bɛ yɔrɔ min na Mali nɔgɔyara ka ban anw ti faama ye ani faamaw ti ɲɔgɔn sɔrɔ an ta ye jamana ko de k'an kalifa ala la fɛn bɛɛ tigi ye ala de mais jamana bɛ yɔrɔ min na ni dugawu tɛ Mali ti basigi faamaw wa ayi aw fantanw n'a ɲagamina sa avion bɛ sɔngɔ bɛ quoi n k'u bɛ taa k'an to yan de n'a ferekera i ɲɛ bɛ cɛ caman na ɲɛfɛ olu t'i ye yan koyi u bɛ fɔli ta direct e min ka telimani passe yɛrɛ t'i bolo ne ma ala wele balawu ka dabila jɔn de b'a wele donc ko in kun ye an yɛrɛ de ye an ka jamana ala k'a basigi minnu bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la an b'a ɲini ala fɛ yarabi ala ka kɛlɛ ja u la a silamɛw an ta ye ala ko ye ne ka denmisɛnninw bɛ yan dɔ nana ni miliyɔn ta ye yan dɔ jumɛn don a kunna sini bi y'a tile 4 ye miliyɔn ta b'a kun bɔrɛ kɔnɔ ko n ka nɛgɛ haya dilan ka d'a ma n ko n tɛ a dɔw gɛrɛbuw bɛ ɲini ka tɛgɛ da n tulo kɔrɔ ne b'ale dɔn ale ye mɔgɔ nasɔn min ye yan après a ye tuuru cɛ ka na k'a y'a kɛ miliyɔn 50 ye n ko an karamɔgɔ e bɛ t'i labɛn ka na Konate kama ne b'o dɔn de ye n t'a di k'a fɔ aw ye Kasimu ye kuma dɔ fɔ yan Wulibali don dɛ tulu ni wala a tilara k'a fɔ ko Ayidara ka sécurité dɔ don a n ko e y'a tɔ bɛɛ cɛ sa a ti d'e ma kɔrɔ b'o de la n'i ye maa min ye ka miliyɔn ta n ko n t'o fɛ a ko 50 n'i ye maa min ye ka miliyɔn 50 don nɛgɛhaya la o jigi bɛ miliyari kan koyi ala ka limaniya ne y'a caman di ka n to radio sow la mɔgɔw b'o kalama mais ka wuli ka na an bɛ yɔrɔ min na bi jamana jugu mɔgɔ caman bɛ kule la bi jamana jugu tɛ ka tɛmɛ o kan n'i y'a dɔw labɛn i sigi i hakili tɛ maa o maa la o bɛ don bɛɛ kan ne b'o bila ka di ko miliyɔn ta n k'a ka miliyɔn ta bila a kunna gɛrɛbuw kɔni ye ɲɛgɛrɛ nasɔn bɔ a don hali ɲinɛ t'o bɔ jakuma na ne ko o tuma n b'a fɛ ka min fɔ dɔrɔn yan ala ko de don an na ta ti foyi ka ni ala jate tɛ wa an ye dugawu fɛn o fɛn kɛ a dugawu bɛɛ minɛna aw kana siga dugawu fɛn o fɛn kɛra a bɛɛ minɛna Muntugulakaw an bɛ u fo ka yafa ɲini u fɛ u ka muso dɔ ka denko kun gɛlɛyara u ye kuma caman fɔ dɔw b'u lajɔ k'u nɛni k'u bɛ Konate nɔfɛ k'u muso ma den sɔrɔ mais u sabalila an kɔrɔ ala ye den di muso in ma a denkuni yɛrɛ tun kan ka kɛ a wajuli tun bɛ kɛ o don su donc an sɛgɛnra kosɛbɛ ala fana ko Konate y'i dan bisa na a ma se ka kɛ mais den an bɛ dugawu kɛ ala k'a balo ala k'a dayirimɛ nɔgɔya an burankɛ ni an ka ɲɛmɔgɔ fana ye sira sɔrɔ an y'a fɔ aw ye an ti faama wele mais ni faamaw ye kɛnɛ in dɔn kalo kalo ntɛnɛn laban ni faamaw ye yan dɔn ntɛnɛn fajiri u b'a seli yan ka tile kɛ yan
Muna abi fo ya de ko ala andebe momi mali bolo foitia mais ala andeme ala kira ko dugo glone do sanfɛ balaw glone do sanfɛ ko u bɛ jigitɔ do ko ni balaw bɛ jigi ko dugo de b'a talo ka taa yan ye yatimɛdenw ni muso dɛsɛbagatɔw ni fantanw dɛsɛbagatɔw olu bi fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ min na ala bɛ dɛ y'o fɔ aw ye kira ka sanayɛlɛ la a jigitɔ ala ko a ma ko Muhamadu a ko i b'a fɔ dugukolo mɔgɔw ye ko k'u janto ni ala ka du la kira ko ala ma k'e ka du ye du jumɛn ye a ko ne ka du ye fantan du de n'i ye fantan ladon dɔrɔn i ye ni ala ladon donc nin kɛnɛ ye yatimɛdenw muso dɛsɛbagatɔw dɛsɛbagatɔw olu dama de bi yan donc an b'a fɔ ala yɛrɛ de bi yan mais kabi baara in daminɛna fɔ sisan a ma fɔ an burankɛ kɔ ni dugutaga tɛ ale de tun ye Côte d'Ivoire ambassade ye a ye bonya min kɛ an ye ala de b'a dɔn parce que o jogo minɛ na ne bɛ taa dugu o dugu la ne bɛ fɔlɔ ambassade de la a ka dɔ k'i bɛ yen a wulira a n'a ka faamaya a taara fan sigiyɔrɔ la et puis k'an bonya jira Abidjan ka bɛɛ la donc ale fana nin kɛnɛ ninnu ti fɔ a kɔ an b'a ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛ k'an n'a ye an bɛ dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ye ala ka bɛɛ mago ɲɛ ala ka bɛɛ mago ɲɛ ala ka bɛɛ mago ɲɛ min ta ye furuko ye min ta ye denko ye ala de bɛ basimalatu dɔn gundo min bɛ bisimilahi rahmani rahimi la ala de b'a dɔn Jibrila ye jigi ko 124 de kɛ ala kira kan a jigi o jigi a b'a fɔ bisimilahi arrahmani rahim ala ka kɛ o gundo kosɔn ala ka bɛɛ ka hami nɔgɔya min ta ye denko ye min ta ye furuko ye min ta ye baarako ye ala k'a bɛɛ nɔgɔya sijan ni kɛnɛya bi ala bolo yarabi ala k'a di an n'aw ma an bɛ foli sigi an burankɛ ma ni folikan min b'a bolo ni ala sɔnna a b'o lase an ma an bɛ sɔrɔ ka dugawu kɛ a bɛ ŋɛniyaw siri mais n ye min fɔ y'a kɛ fi a siɲɛ 111 n'an bɛ basimalatu de kɛ o la a kun ye o conseil sigi min bi kɛ an tɛgɛ bi ala bolo yan de a fɔra ko n'an ye fɛn o fɛn fɔ yan ala b'o kɛ bon karamɔgɔw ka diɲɛ kanu fo ka taga ɲɔgɔn sansuma kɛ ɲɛmɔgɔya nɔfɛ diinɛ ko tɛ ne ka denmisɛnninw bɛ yan ne bangera a man jan san a bɛ tile damadɔ bɔ ne anw ka du o de ye diinɛ don an ka dugu la ne bɛnbakɛ a nana ni diinɛ ye a fɔra ko a tɛ ala bato a y'a ka kɔɲɔmuso bɔ kɔɲɔmuso ka so kɔnɔ k'o kɛ misiri tuna misiri bɛ anw ka du de kɔnɔ tellement que diinɛ ko gɛlɛyara n'i ye ala ko fɔ u b'i faga de kɔrɔtɛ la mais ne bɛnbakɛ in a y'i labɛn n'a bɛ taa misiri la n'a bɔra ka ban mɔgɔw bɛ boli k'a fɔ de ko alimami natɔ don n'i sen kɔrɔtalen don i b'a to ta n'i y'a da a ka tagana b'i halaki u ye dabali modèle bɛɛ k'a la k'a sɛnɛbagaw cɛ a sɔmin'o la dɔrɔn a taara u sigilen sɔrɔ jiri kɔrɔ a k'aw ye bɔgɔ min cɛ k'o man ɲɛ a y'a sen kɛ ta ka jiri kɔrɔla bɛɛ kɛ bɔgɔ ye a sennɔ ye k'u k'a cɛ a bɛ tile 7 d'u ma tile 7 sera fɛn ma k'a la a nana sen golo ta a ye nin tigɛ k'a d'u ma a y'a tigɛ ni lamu a tɔgɔ ye di muru zoma de o joli ye san 7 de k'a la o sinɛnkolon tagama de bɛ anw bɛɛ la don caman o bɛ ne gɛn ni samara ye duguma yan bon mais n b'a fɛ ka min fɔ anw ka tuna alimamiya bilahi talahi ne ma deli ka jɔ ye hali ne ka du kɔnɔ yan c'est-à-dire i kɛra mɔgɔ o mɔgɔ ɲɛmɔgɔ ye lahara ni ni maa 2 selila e de kɛra alimami ye lahara don i ye selifana 1 dɔrɔn seli n'o ye dɛ e ti bouger fiyewu f'i ka ɲininka u ye selifana seli kɔfɛ mun ni mun kun b'u la kɔngɔ de kun b'u la wa banabaatɔw kun b'u la wa i bɛ ɲininka o bɛɛ la
Donc n'i ye silamɛw kɛlɛtɔ ye o ɲɛmɔgɔya nɔfɛ i b'a dɔn walahi ala ko tɛ ni ala ko don n'a dir'u ma o b'i boli o tuma na mɔgɔ min tɛ ala mɔgɔ ye n'o bilara ala mɔgɔw kunna o bɛ tɔɔrɔ de la s'a ma a ye basumala tu wurudi ala don in na an bɛ sɔrɔ ka mikoro di an burankɛ ma an bɛ sɔrɔ ka dugawu kɛ an ka cɛkɔrɔba ko a ka so binna sadiri n'i bɛ so jɔ bisimilahi rahman rahim n'a ka di i b'a sɛbɛn bisi min i bɛ lahi kɛ yan ka arahamani kɛ yan ka arahimi kɛ yan i bɛ so basuma sigi a kan o so ti bin n'o yɛrɛ min ja basumalatu dugawu min bɛ u bolo i b'a dugawu naani ta dɔrɔn k'a don so seleke naani na so bi pɛrɛ f'i bi tile y'a ɲɛfɛ mɛ bilahi a ti bin donc hali ni bɔgɔso don yɔrɔ kɔnɔ bɛɛ ɲaga garantilen don ni jubani ta ye i b'i to duguma i bɛ jubani fa ye sanfɛ mɛ fiɲɛ bi sow bi fiɲɛ ti taa ni jubani ɲaga ye jubani min ɲaga ta a b'a fɔ bisimilahi a b'i pan arahamani a b'a bila arahimi i bɛ jubani ɲaga ye sanfɛ i bɛ den y'a kɔnɔ mɛ a ti bin o de la an ko ten hali muso min bɛ taa furu la a bɔtɔ n ye sinsin ni bisimilahi ka bɔ ni arahamani ye n'a bɛ don cɛ ka so kɔnɔ ka don ni arahimi n'i y'o furu satɔ ye fɔ mɔbili fimani o ti sa donc o la ala ka soko nɔgɔya ala k'an to ɲɔgɔn ye bisimila u ka kɛfin bisimila rahmanirahim 119 a ŋaniya fɔlen don Mawlidu kalo ntɛnɛn fɔlɔ o ye tɛnɛn nata ye diɲɛmɔgɔ ye sɔli min valeur dɔn fo ala kira y'a tɛgɛ don dɔw bolo a la a bɛ sɔli in dɔn wa a bɛ mɔgɔ caman kɔnɔ yan ayi bɔn hali ni muso bɛ ɲininka o b'a fɔ o bɛ sɔli in de wurudi ka caya nabi rahmati i ko de wurudi o alahuma sɔli ala nabi rahmati hali sunkalo la n'i ye suguri dun n'i y'a wurudi kɔlɔsi ɲɛ kelen i bɛ tile bɛɛ kɛ minɔgɔ t'i sɔrɔ kɔngɔ t'i sɔrɔ sɔli bɛɛ la ale de tun ka di ala kira ye o de ye nabi rahmati hinɛ nabi ɲuman ala ka nɛɛmɛ kɛ hinɛ nabi ɲuman kan an ka juge dɔ y'a wurudi k'a wurudi fɔ kira y'a tigɛ don a bolo wa ne ye sɔli caman fɔ mɛ bɛɛ de bɛ nin kan o hinɛ nabi ɲuman ni i b'a wurudi i ti kɛ fitinɛmɔgɔ ye i ti kɛ balawumɔgɔ ye ala kira yɛrɛ kanu kama
kalo ntɛnɛn laban ntɛnɛn fɔlɔ n'o ye mawuludu kalo ntɛnɛn fɔlɔ a kan ka bɛn ntɛnɛn nata in ma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka sɔli worodi k'a jira ala la dɔrɔn ko an bɛ ala kira fɛ wa n'a kɛra n'aw dara a bɛ kira ye cogo caman na dɛ donc o de ye ala kira kanu bi an na ala an ye nin worodi kira kanu kama o man ka fɔ kira kanu jɔn kɔ donc ni ala sɔnna waati jumɛn ka ɲi ni heure kelen nɔ ok donc kalo ntɛnɛn fɔlɔ n'o ye mawuludu kalo ntɛnɛn fɔlɔ ye sɔli min ka di kira ye kojugu ni sɔli caman fɔra nka bɛɛ y'a ta Allahumma salli ala nabi rahmati Allahumma salli ala nabi rahmati Allahumma salli ala nabi rahmati kalo ntɛnɛn la fɔlɔ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan o la o ni basimalatu ti kelen ye o de k'a jira dɔrɔn an bɛ ala kira fɛ an b'a ɲini ala fɛ ala k'a don an si la ni ala kira hɔrɔma ye salli ala rasul di ma ka fɔli Assalamu alaikum. Le folike. Le frère Naga tabebe. Kafu kawale mando. Mo famle ka bele de l'info. Bele de wal mando. Karmo kalandeu. Demisenu moso. Kubefo wal mando. Alors ma chaman te le faire parce que yango ni yanga sode. Anga sode ko. Ana ya masera dongodo. Fendo de donance coronote. Foi manganga ke anama yako. Walo la yuta mena. Kada dania mindona ani kora teche. O dania mawlifi. Donc taille furi drone kado ke haddi ka barka do gona tela anaka dembe anaka kalandeu kado ambele nena na neni furu musore na abe comme ne era yakade abe gona te do abe dimselu bo muso do donc ya ko chobna yanga yode donc vraiment nana belini kado drone ke kado ba famana ke ala ka bena belini abila ala ba mena fana ni ala sunna abe mena ko abe mena inshallah no temana aywa tene nata aywa kan ko rate bi fo ambe ala deli akay ambele jele ka kya ko sali mayenke ka nafaso ka me melo wodo ne ke ka befo ka bewa maro am chelo mojana Ashude faida murke nashito nashito sere actually abiswa ko arabali dele mais a don na u b'a fɔ mɔgɔ ti yaala su fɛ mɔgɔ ti kɔba su mɔgɔ ti da kɛnɛ ma bon an ye nin kɔrɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen fili o de ye banaw caya mais a nasi bɔra parce que banaw 300 ani 20 o de bɛ jigin a su fɛn o fɛn min mɔgɔ sɔrɔ san kɔnɔ ala de b'a di tugula ma ni kun bɛ ci tasuma bɛ nin mɛnɛ kisɛ bɛ nin faga mobili bɛ taa ni nin ye nin bɛ jigin kɔ kɔnɔ nin bɛ kɛ tan nin bɛ kɛ tan nin bɛ kɛ tan fɔ bana 300 ni 20 donc nasi min bɔra nasi de ye a ta n'a ye an y'a bɔ ka di ma an se k'o dama de ala kɔni bɛ anw minɛ fɛn fɛn nɔfɛ lahara fɔ an ma hinɛ mɔgɔw la n'i y'a ye nabi ramadi ka di ne yɛrɛ ne sigi bɛ hinɛ de
donc anasi bɛ yen tagana ye tiɲɛ mais fɛn dɔ bɛ mɔgɔw tɔrɔmbɛlɛ nin waati in na u b'a fɔ ko nɛgɛ haya nɛgɛ haya kun bɛ yen o y'a sɔrɔ marifakisɛ kun bɛ kɛ ni nɛgɛ ye mais sisan marifakisɛ tila bɛɛ ye kɛɲɛ ani sira donc ni nɛgɛ haya caman bɔ a b'u minɛ nɛgɛ hayaw tɛ nka n'i ye nin fɛn in sɔrɔ hali n'a fɔra ko kisɛ de b'i fa ne y'a sɔrɔ k'i ko e bɛ kisi mɔgɔw ma donc a bɛ denmisɛnninw bolo an b'a ɲini ala fɛ ala ka a bɛɛ sabati santiri min fana fɔra jabida ni kalali parce que pour que an ka bɔ somaliya in na f'an ka fɛɛrɛni dɔ tigɛ bɛɛ b'i ni da gouvernement kan place tɛ yen a bɛ kɛ i bɛ taa sɔrɔ diplôme tigi mɔgɔ 600 bɛ yen o bɛ taa examen kɛ mais o mago bɛ mɔgɔ 2 dɔrɔn na donc nin de bɛ anw fɛ yan n ma baara sɔrɔ n'o tɛ Côte d'Ivoire ni Ghana nin de ye dɛ Ghana sufɛ tila bɛ muso ye n'i y'u ni karamɔgɔ ye mobili karisɔrɔ sanfɛ i bɛ sɔn ka fɔ baara ta dɔn fɛ olu t'a bila o kun na fo ka sigi bulon kɔnɔ olu b'o de fɔ an ka dɔ kɛ donc o la o santiri ni ala sɔnna a tɔgɔ sɛbɛnw bɛ daminɛ sini ni min b'a fɛ ka jabi da ni min b'a fɛ ka tɔgɔ ye kala ni wula de ye hali n'i ma kɛ tailleur ba ye ni cɛ ka kɔrɔtɔ kɔni i y'o kala ayiwa ala k'an dɛmɛ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد رضا ولك الحمد على كل حال اللهم إنا نسألك بعظمة بسم الله الرحمن الرحيم ونسألك بجلال بسم الله الرحمن الرحيم ونسألك بجمال بسم الله الرحمن الرحيم ونسألك بالكمال بسم الله الرحمن الرحيم ونسألك بالثناء بسم الله الرحمن الرحيم ونسألك بالبهاء بسم الله الرحمن الرحيم ونسألك بالثناء بسم الله الرحمن الرحيم ونسألك بالآلاء بسم الله الرحمن الرحيم ونسألك بالضياء بسم الله الرحمن الرحيم ونسألك بالنور بسم الله الرحمن الرحيم ونسألك بالفضائل بسم الله الرحمن الرحيم ونسألك بالتسليم بسم الله الرحمن الرحيم ونسألك بالخصائص بسم الله الرحمن الرحيم نسألك بمقام بسم الله الرحمن الرحيم نسألك باللطائف بسم الله الرحمن الرحيم نسألك بالأسرار بسم الله الرحمن الرحيم نسألك بهيبة بسم الله الرحمن الرحيم نسألك برقائق بسم الله الرحمن الرحيم نسألك بالدقائق بسم الله الرحمن الرحيم نسألك بالملوك بسم الله الرحمن الرحيم نسألك بالحروف بسم الله الرحمن الرحيم نسألك بالابتلاء بسم الله الرحمن الرحيم نسألك بالانتهاء بسم الله الرحمن الرحيم نسألك بالإمداد بسم الله الرحمن الرحيم نسألك بالإحاطة بسم الله الرحمن الرحيم تدخلنا وأستاذنا وتعدد أستاذنا ومشايخنا وأنصارنا وأنصار أنصارنا وكل من فيها وتمكتنا من مددها وترزقنا بها إلهنا أرجع إلينا من تاج الإذن الذي هو متى في المعارف حتى ننطق في كل بداية باسمك البديع الباقي البر البارد الباعث الباسل الباطن الذي ابتدأت به كل نكيم مسدود وأنت بالله أنت بريء كل شيء وبارئه لك الحمد يا على كل بداية ولك الشكر يا باقي على كل نهاية أنت الباعث لكل خير خاتم الكواكب غالب الآيات الأمور كلها باسط أرزاق العالمين بارك الله علينا بالآخرين كما باركت على سيدنا إبراهيم إنه منك
إليك وإنه بسم الله الرحمن الرحيم إلهنا أسألك بسم الله الرحمن الرحيم وبجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم أن تحفظنا وبلادنا من كل فتن وبلاء وأن تستر عيوبنا وتهدينا إلى صراط المستقيم الحمد لله رب العالمين. Alhaji Papa jata mo de kunate okay ala kani soba be lo bora ka wele ke sa ko ten la ba bunya kama ale telefolo o parole telefolo bunya kama kay no me telendi an karbo a shek mo wodu kunate ma kunate bulbe meta de ni ala tsona mo le kunate bulbe a bela de ta o kora ni kalon telefolo no me tele ma mo le ala ka je ko aya ke ala kira koso me asababu bora e de la parce que e de la mena e ala ka je akira ala kira koso me asababu nyuma e a shek mo won kuna tan ta se ko la kira bi soro ni sababu ga te an ga kira soro sababu o e a shek muhammadu barake aywa am be fen ko ni awu fe ala ye ke ti kama ala ye ka ko ya bari amina ko ko kala na aya ke ala ka akara ti mo ni kanga akara ti ko ay ti ko aya ke ala ye ni ke ka sera aya ko be mo kana a resiste